بين على فاكر أقبل بك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. أيك مجور من الكنو ويه نجار مدونين غرا وكما نكلو دكيرو لا نكلو دكيرو نتسمع كنو تسمع كلاشيبو تسمع غارديو ملكه منو بيدا ان متسمع كودا ولوبو ينيغا ka foyali sonzrali ba manna aw mawa muya awsiya ma kay yanki baru me yambe chukumina ku don kalama kana tle ire la yan o yaw soro chukodi yali sonzrali ba manna aw mawa o ko oho chendo sonzrali ba nana aw ma anya kalutiya bal angwa man wala ma foyjigi ay doere faruka an wera kun yana ko sodral baw de fille ango be filila filimi na kabu ana kuma min na tukola sa ode fa'tarafu bi dhanbihim fa'tarafu ujura bi dhanbihim ujurmu qara uyejongwa lafo oswana makafo chena olude jotala uyeru ka kyawale de yu sitasma maya wama kana Allah liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun wira de kraso bu yiku yere siya lara mama man yere bulula yere kabara sobu kullu nafsin bima kasabat rahina betno madam beni kabarati فاعترفوا بذنبهم ويري جوالا فو جورا وكجرمنا فسحقا لأصحاب السعير حكمنا السعير الدنجنو من فلك جوالا فو ويرى جنابوي أي بعضا لهم يرى جنابوي يرى كجام كبو على كهننا جوالا أنا مديدنا تسمع كنا ويرى جناب قداي كبو على كهننا mana ni mo nunu njora o jurumuna nga tafsiru kala ko ka jurumuna ya ka fo chena ayrude ka kewale ya anze ya an jotala ka ti fo nyewi ya do je kona ya kuma dawla ni ko ne jotala ki yere jala ki ka chenvo fa ihine bimine kuma dawla be dobu ka nyanga tala tafsiru kala ko yankun nu ngani yere jalaki anuka jonzonai kwati foidlawi ati foynya daka alaire ma dafani mi afo ujurumuna anya faru ma mofo anyu maguto amofo ay maka min twala o teji sigi makai o te herak makai fasuhqan li ashabi as-sa'ir كوبمانا يوم جاب صغير تكوي صغير الدنجوي لو يجهن مسكي بوي السعير دون بعدو بافكوي جهن ما ولودو ولي أفادو دي تقوي ولي جهن مسودو تقوي نجا صغير بسكافو جهن ما يربما كذاك ما كان من بكابو تسمع يرد لا تسمع منا ودي صغيروي أنا جان ما يربي تقب سجى ويلي وسعير أو كو يرمى جناب أمغوي كم القرآن يوفو ربنا إنك من تدخل النار فقد أخذيته وما للظالمين من أنصار كو ألمنا ما من وني لبلا فوي كتاد تسمع كنو نمين دون تسمع كنو إيه ألمنا ما من دو تسمع كنو yo tigille bude yo lablade alaka hina soro chugu fuite janme ski bawbul febbe be janme kono fu here febbe ba kono
fo ala ka hinɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fo ala ka mago to dɔnnibaaw ko ten ko الشر الذي ليس فيه خير النار أي نار جهنم ko tɔɔrɔ min ni hɛrɛ foyi t'a kɔnɔ tɔɔrɔ gɛrɛgɛrɛ don hɛrɛ foyi t'a la o ye jahannama de والخير الذي ليس فيه شر الجنة ko hɛrɛ min fana ni tɔɔrɔ foyi t'a kɔnɔ ani tɔɔrɔ foyi sogin tɛ ko ye aljinɛ ye ye tiɲɛ ye dɛ n'o tɛ hɛrɛ foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ f'a ka sɔrɔ a ni tɔɔrɔ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ nka tuma dɔw la tɔɔrɔ in de ka dɔgɔ hɛrɛ ka bon hɛrɛ bonya o bɛ ɲinɛ a tɔɔrɔ kɔ o ye tiɲɛ ye hali dumuni kɛ tɔɔrɔ dɔ b'a la nka ka sanga dumuni kanu ma a tɔɔrɔnin tɛ kɛ bɛrɛ y'i ɲɛ kɔrɔ adamaden b'a damu ta ni fɛn o fɛn ye tɔɔrɔ dɔ b'a la sɛgɛn dɔ b'a la o ye diɲɛ ta ye fana ko tɔɔrɔ sogin tɛ hɛrɛ min na o ye aljinɛ kɔnɔ hɛrɛ ya rabbi ala k'an fara dungew kan ko hɛrɛ foyi fari tɛ tɔɔrɔ min fana na hɛrɛ foyi t'a la diɲɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ yan la'alla i b'a sɔrɔ hɛrɛ dɔɔnin b'a kɔnɔ ani hɛrɛ dɔ soginen don ɲɔgɔn na nka a hɛrɛ dɔgɔya o de bɛ se ka i ɲinɛ o hɛrɛ in kɔ k'a bɛɛ kɛ tɔɔrɔ i ɲɛ kɔrɔ n'i ye diɲɛ tɔɔrɔw lajɛ i b'a sɔrɔ a tɔɔrɔ fɛn o fɛn ani hɛrɛ dɔɔnin ɲaaminen don ɲɔgɔn na nɛɛma dɔɔnin b'a kɔnɔ nka n'a dɔgɔyara i t'a ye ko nka tɔɔrɔ foyi nɛɛma foyi tɛ tɔɔrɔ min na hɛrɛ foyi t'a tɔɔrɔ kɔnɔ tɔɔrɔ gɛrɛgɛrɛ don o de fana ye tasuma ye fana o de y'a to ala ko yɔrɔ ma janya b'u ye sagiru dungew ye hali k'a dan hali min ye adamaden ka damu bɛɛ la daminɛ ye n'o ye hali ka ji dɔɔnin sɔrɔ k'o min hali ka dumuni sɔrɔ ka dun a mana koya cogo o cogo ni ji tɛ jahannama tasuma kɔnɔ la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa tu sumaya foyi tu sɔrɔ u bolo min bɛ sumaya dɔɔnin se u sɔn ma wa minfɛn foyi t'u bolo ni minfɛn yɛrɛ ye o ye hamimu ni ghassaqa ye o fila olu minbaliya de ka fisa ka tɛmɛ u mini kan amma dumuni ko ta fa dun laysa lahum ta'amun illa min dari' la yusminu wala yughni min ju' ko dari'u de bɛ u ye dumuni ko sira fɛ jahannama kɔnɔ o ye dumuni ye a ɲagasalama don a ŋɔninama don a tolin bɛ a dunka ko a dundala hɛrɛ foyi t'a la a dunnen kɔ la yusminu a tɛ vitamine foyi se farikolo ma a tɛ hɛrɛ foyi se farikolo ma wala yughni min ju' dumuni kan ka kɔngɔ bɔli min kɛ maa la a tɛ kɔngɔ bɔ maa la a tɛ kɔngɔ bɔ i la awa hɛrɛ t'a dunni na bana ko fasuhqan li ashabi sa'ir ko yɔrɔ ma janya bɛ sa'iru sigibaw ye kuma daminɛ ko fa'tarafu bi dhanbihim u ye jɔnko ala fɔ u yɛrɛ de jɔra u ka jurumu na nka o jɔn zɔnna in ani u ye jɔli min k'u ka jurumu na k'a fɔ tiɲɛ don anw de jo t'a la an yɛrɛ ka baara de y'an se yan ko o mun nafa koyi u donna jahannama kɔnɔ ye u tora a kɔnɔ ye ala ko k'u yɔrɔ ka jan ka bɔ ale ka hinɛ ma riwaya dɔ nana nin na ko maa si tɛ don tasuma kɔnɔ maa si tɛ don tasuma kɔnɔ f'i nani tasuma da la walima i donnen kɔ a kɔnɔ walima yanni i ka don a kɔnɔ hatta ya'lama anna an-nara awla bihi min al-janna ko fo a tigi k'a dɔn k'a fɔ tasuma de ka kan n'ale ye ka d'a ka kɛlen kan ka tɛmɛ aljinɛ kan i tɛ tasuma sigibaa si ye ko a b'a fɔ ko bin kɛra ale kan ko a tɔɲɔna o tɛ jahannama sigibaaw la k'a fɔ se kɔni bɛ ala de ye a y'an don yan t'anw ma foyi kɛ o maa si t'a kɔnɔ
maa o maa b'a kɔnɔ k'a bɛɛ y'a dɔn ko jɔngo Ala ale ni yen ka kan ka d'a ka kɛwale kan. Fɛn bɛɛ fɔra adamadenw fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw kisi nin so cɛjugu in ma nin sigiyɔrɔ jugu in ma Ala y'o bɛɛ kɛ nka o bɛɛ kɔfɛ e yɛrɛ k'a filɛ kɛ ni dugu jɛra e ka adamadenw filɛ walima e k'a lajɛ Ala yɛrɛ ye ɲɛnɛmaya dilan cogo min na an bɛ surunya Ala la ni baara minnu ye tuma caman i b'a sɔrɔ sara foyi t'olu la olu kɔni ye dɔrɔn n bɛ Ala fɛ n b'a kɛ sara foyi t'olu la nka adamaden bɛ Ala kota ni ko minnu ye olu musaka ka ca dɛ Ala kota sɔngɔ ka ca dɛ Ala kota dépense ka ca nka o n'a ta bɛɛ mɔgɔw b'u débrouiller ka Ala kota ko ninnu kɛ fo ka labɔli k'a la k'a bolofilala kɛ e bɛ wari min don cigarette la kalo kɔnɔ e bɛ min don joint na san kɔnɔ e bɛ min don dulɔ la san kɔnɔ e k'o lajɛ bani misirilata kabi diɲɛ dara maa ye wari sara ka don misiri kɔnɔ kabini e ye silamɛya mɛn kabi Ala k'i da i y'a mɛn ko maa jɔlen filɛ misirida la ko donsara bɛ misiri la jɔnni delila ko nka misiriw ni boîte kɔnɔnaw jumɛn falen tun b'a bɛ don boîte jumɛn kɔnɔ n'i ma wari sara fo n'u bɛ promotion na walima n'u bɛ ka essayer n'u bɛ ka siffler walima n'u ye su dɔ a da labila su dɔ la walima n'u y'a kɛ kun dɔ kama e tɛ kɔni i bɛ fɛn de sara ka don wa n'i donna misiri kɔnɔ basiki i sen la dɔɔni o b'a fɔ ko yafa ma nka murutigiw de bɛ baara kɔnɔ ye marifa yɛrɛ bɛ dɔw kɛrɛ la ye joint minɛbaw bɛ yen dulɔ minɛbaw bɛ yen mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ sɔn ko bɛɛ ma i bɛ taa sigi olu de ni ɲɔgɔn cɛ adamaden bɛ don nin farati in bɛɛ la walasa ka Ala kota bon o de y'a to i mana ye k'i bɛ bolola lahara i b'i yɛrɛ ka bolo de kan bi ma k'i ka i ma tɔɲɔ ɲini yɛrɛ ye don dɛ kɛn yɛrɛ la don la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat ko ɲini fila de Ala ti nisi karaba fɛn na i tɛ se min na Ala yɛrɛ ma doni dangun na n tɛ se min kɔrɔ ko nka ni kelen kelen bɛɛ laha ma kasabat n'i ye hɛrɛ ko min kɛ i mana hɛrɛ min ɲini o b'i ye wa 'alayha ma iktasabat i mana jurumu ko min fana baara i b'o kɔlɔlɔ sɔrɔ i ɲɛ ye i b'o bɔnɛ sɔrɔ i ɲɛ ye i b'o jurumu sɔrɔ i ɲɛ ye o tumana ko maa minnu bɛna don sagiru kɔnɔ u yɛrɛ de nana faamu sa k'a fɔ tiɲɛna bimakaw ka an ma tɔɲɔ an ka baara de y'an se yan u y'o fɔ min kɛ Ala ko kuma a ye to yen aw yɔrɔ ka jansa ka bɔ Ala ka hinɛ na innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib awa y'a dɔn ko in tɛ juguma dama ye i mana mɛn wajuli bɛ koya mɔgɔw tulo la i jogo de bɛ wajuli koya i tulo la e tɛ jugumagɛlɛw ni yɔrɔ bɛ fɔ ɲumangɛlɛw ni yɔrɔ bɛ fɔ i bɛ fujunu tɛ ko kuma ko an b'a fɔ k'a gɛlɛya o kuma an y'a gɛlɛya ɲumangɛlɛw de ma wa kɔni nalomaya kuma ta ye jɔn delila k'a fɔ ni maa minnu siranna Ala ɲɛ ni maa minnu sunna maa minnu selila Ala bɛna nin k'olu la e delila k'o mɛn an da wajuli la a fɔra ni maa minnu ye hɛrɛ kɛ olu sara ye nin e tɛ hɛrɛ baara la ni maa minnu ye kojugu kɛ olu bɛ sara ni nin ye e b'o dama de la wajulikɛlaw bɛ se ka koja e ye cogo di o y'a to maa dɔw y'o ye u dusu kasi bɛ Ala ko mɔgɔw kɔrɔ u dusu kasi bɛ wajulikɛlaw kɔrɔ dɔw t'a fɛ ka wajuli yɛrɛ mɛn u tulo la n'i y'a ye maa o maa la maa kunnanko don
أي تكما فوق جوجي يقول فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى مولى كنانغو كو بنا يرجع كبواجله يا دبدي نا كناكا كو باسكي جونغنا ندي كنانغو ابل ديليكاكا مين كناكا دي ودسون الذين الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اتافيكا كمير لا ميجانغوكا اتافيكا شانجي ما دو بيو تافيكا يلما وني ادم دي بي كوجولا شيطان سيرا لا دسكون بكيغا نوكو كاتا دسكون غيرنا دسكون دافيرلا علي تافيكا هير كمير مي بوركي اكن دو رسول دسكون هيرك ما يمكن ندور رسول الله تافك يلما هلي بايا ما وكدو بنا بسير الله سنغلو دفع كوني سنغلو تكوتنا وبي هيرت توني بمنو ناي تهالي سنغلو تدو نا بسير الله هالي سنغلو تدو بلا كسيلي كاري كونو هالي كاري كونو سيلا منو بي دو تفرا هالو لوكا كسي ولوكا نسيكلي دي فجونو بي بافوكو مامنو ندمين بي على كرو بافوكو مامنو يري ala kan kishi tachema ala kan kishi kuna ngoyama bana ya adama de fe na bu kuma nyuma lame na ma fenda ala bi amata ala shini la alla na kon be gerala be suryala dondo ana dusku de ele lebi be dondo ala ka hina basro gamma do were ta afrika wajuli kuma kame do were te de ni ya yila yake yere chwa la jabani na ansigi zanga me kuma ko dlomi beta dlomi na ta afrika o mewo ngam min di dlomi o folti fo chien abe ere to ni soja katafe parce que ma min di dlomi o daraja be kega fo min ba mi o ka boneno ka kololo be kega fo est-ce qu'il est wajibi do enni be fo ni wajuli ko ni nde ato wajuli lame bila ma jin laba ma fambatte wajuli kafe parce que ale bolo kuma imba le contrôle la kuma be ale bolo wajuli ba le contrôle la kuma be wajuli duye ni yoro imbe nunu ye ni mbone imbe nunga ka sanga wira ka barama gani yae kuma shi wajuli teke ka faveur la ereta donc itachena ereka nga donc kera mai mami heretila tata kera chugo kuma dawla wale do mo na tanwina fa alhamdulillah won be doni ngenna la hara boda ka chang ma dawla boda surafa do fe ngay ba surafa do fe nga jugo fon fe mana fo e ni yorobola ku jugo fon fe mana fo e ni yorobola ajuli bi jaye na ta bete jan me ko kuma koy anzele fil aljina kono dum damani ko ma munun zirana umanye bil ghaibi dugula Allahu akbar bil ghaibi dugula tafsiru kalaw yakma fil afala afolo oye ma munun zirana alanye kasoru ma alaye koy ala ratiye kandoya qur'ana e no bola ka fo nyamunun flanguna ya o nyawta alaye nga ala kon nyebawna ko mana mamunun sirana alanya kasuru ma alai usrana alanya dugula alaye kibarun munun foja me kuni aljine kuni lahara na kungango uma shiye nga usrane do anye udambe alala kuma hadisa do kuma info ko meleka obi alaka majalisu dhikr ka ala kusma kana ulaje hadisa jando bala ko mana so hakilla hadisu qudusido ko nuye majlisu zikru miye ubena kwa amake ga fe miyina do fleni ubena fiye kulu koli nu tara contrant la ala yoro ko ala ba fo nuru mbeke ga ala deli muna ma imba magobe mabakuru ba fla dama de la bana ala deli muna ko bi deli aljina de la dakiku do aljina kono islam ka nyini fe bela korota le yodi hali suntuke watu fe na foro ko wati dugobe mine kana nyine ka aljina deli ala fe madola amba hami bengini kayina aljina ko الجنة هي الغاية على دي ليني هي الجنة سوريكا فوي متون نو ما سوري ما فوي سورو ركوب الجنة دي يني كو على بافو يا يوا ملك بافو ما يد غو داريكا لايدو دلا داريكا تشيدو غوكمان كو على بافو نو كمي ايدو ملك بافو كو كا ديلي نو كا تشسري نو كا دما كاشي كنا بويا كاتمنيغا
ko ala b'a fɔ du bɛ tanga ɲini ka bɔ mun ma ko mɛlɛkɛw b'a fɔ u bɛ tanga ɲini fɛ ka bɔ tasuma ma ko ala b'a fɔ u ye tasuma ye de mɛlɛkɛw b'a fɔ u m'a ye dɛ nka u dan b'a la koyi ko ala b'a fɔ n'u tun y'a ye dun mɛlɛkɛw b'a fɔ u ka boli n'u ka tanga ɲini barika kunna bonya ka tɛmɛ nin kan ko ala b'a fɔ mɛlɛkɛw k'a seere k'a fɔ ne yafara nin jamakulu ninnu ma ko mɛlɛkɛw b'a fɔ maa dɔw tun bɛ yen olu kuma taa a ko kama dɛ olu tɛmɛtɔ de y'u jɔ dama ko ala b'a fɔ ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu sigiɲɔgɔn kunna tɛ koya n'u ye bɔn ɲuman mɔgɔw don ne yafara bɛɛ ma bana maa minnu bɛ siran u ma ɲɛ yakhshawna rabbahum bil ghaib dogo la ko kuma in kan bɛ u ma ala ka layidu ninnu u m'a ye fɔlɔ nka u dara a la u bɛ siran o ye kuma kelen ye kuma in bɛɛ bɛ se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kuma kelen na nka a fan kelen ye nin a fan filanan ye jumɛn ye maa minnu bɛ siran ala ɲɛ dogo la ka sɔrɔ u yɔrɔ ka jan ka bɔ mɔgɔw la nin yɔrɔ in nin fa in de fanga ka bon kuma in na kosɛbɛ maa minnu bɛ siran ala ɲɛ bil ghaib dogo la tuma min na ni maa ɲɛ t'u la yɔrɔ ka jan ka bɔ mɔgɔw la an caman ka ala ɲɛ siran ye ni mɔgɔw ɲɛ b'an na de ye koyi wallahi o ye tiɲɛ ni mɔgɔw ɲɛ b'an na ko min na walima mɔgɔw bɛ bɔ an ka ko min kalama an caman bɛ siran ala ɲɛ o de la nka maa si tɛ min kalama n'a danni ni ala cɛ ma e bɛ sɔn ko caman ma dɛ o de y'a to dɔw bɛ yen u ka sigida la bɛɛ b'u tanu nka n'u ye sigida kɔni bila ka ban a banna maa dɔw bɛ yen n'u bɛ mali kɔnɔ yan bɛɛ ko ko kari ye wali ye nka n'u ye jamana bila ka taa yɔrɔ la maa t'u dɔn yɔrɔ min na voyage jankɛlaw n'i y'o dɔw ye wali jamana kan i b'a fɔ ko n bɛ maa min dɔn mali la nin t'o ye parce que ale hakili tɛ ala ka kɔlɔsili la bilen o ale ka ko in ma ɲɛkɔrɔ ko don walahi nin kuma ninnu ne ma kuma foyi ye min kan ka adamaden siran k'a bɔ parce que n'i y'anw ka ala ko lajɛ bi anw ka ala ko yɛrɛ fanba de kɛn bɛ mɔgɔw bɛ min ye hali ɲumanya min ka d'anw ye mɔgɔw bɛ min ye de don wallahi nin ye tiɲɛ ye n'an b'a furakɛ ka bɔ an yɛrɛ la an k'a furakɛ a bana donna adamadenw na hali ni min ko k'a bɛ ɲumanya kɛ fo a ka dɔn de ko karisa de b'a la ka nin kɛ n'o tɛ dɔn a fari tɛ foni a fɛ ka baara yɛrɛ jɛya ala ye ka baara khalasi ala ye ka ɲinɛ adamadenw kɔ komi as-salaf as-salih ala jɔn ɲuman tɛmɛnenw b'a kɛ cogo min na ala kira n'a ka sahabaw y'a kɛ cogo min na u ka baara ala de b'a bɔ kɛnɛma k'a jira n'o tɛ olu kɔni ma fɛɛlɛ foyi tigɛ fɛɛlɛ min b'a to a bɛ se ka dɔn u y'u ka baara ɲumanw dogo komi maa b'i ka baara jugu dogo cogo min na hada huwa al-ikhlas tɔnbaw y'o de fɔ ko ikhlasu tamasiyɛn kunbaba damadɔw b'a la a fɔlɔ ye jumɛn ye mɔgɔw bɛ yen o mɔgɔw tɛ yen i ka baara kɛcogo ka ɲi i ɲɛ bɛ mɔgɔw la o ɲɛ tɛ mɔgɔw la o mɔgɔw ɲɛ b'i la o ɲɛ t'i la o i bɛ ala ko baara kɛ a kɛcogo kɔrɔ in na k'a kɛ k'a cɛ ɲɛ i seko damajira la kelen a filanan mɔgɔw y'i tanu o u y'i jaga o fila bɛɛ dama ka kan tigi ye a mago tɛ maa ka mankutuli la maa ka jagali t'a segin ka bɔ a ka baara ɲuman kɛ ma n'a ye ɲuman k'i ye i y'a fo i y'a nɛnɛ o fila bɛɛ dama ka kan ale ka ɲuman in na a t'a bali k'a ɲɔgɔn wɛrɛ k'i ye a t'a bali k'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ maa wɛrɛ ye e dusukun bɛ ten a ka baara in a ye baara min kɛ a tɛ sara ɲini mɔgɔw yɔrɔ a la a jigi bɛ ala yɔrɔ sara de kan a t'a sara ɲini mɔgɔw yɔrɔ n'i ye mɔgɔw ka baro mɛn bi i jigi bɛ misɛnya i b'a ye k'a fɔ anw ma foyi faamu ala ko la illa man rahimallah parce que dɔw sigilen baro la ten a bon ɲumanya yɛrɛ o ye ɲumanya nege bɔ walahi ne kɔni ekɔliden tɛ jigin ne fɛ yen bilen koyi a ye ne kɔni ne tɛ jagokun di maa ma bilen koyi ne wa ne tɛ juru don maa la bilen koyi u ye maa dɛmɛ nege bɔ maa la koyi fitiriwaleya barika bonyana o tuma e ka ɲumankɛ de kun ye a ka dɔn i ye wa e ka ɲumankɛ de kun ye a ka sara i ye wa e ka ɲumankɛ de kun ye i ye ɲuman kɛ maa minnu ye olu ka k'i ka jɔnw ye wa يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى أو منوي لمن يجون يؤمنون هذا بعلى لا أكنا كسركاتو شين بالمن ني أمغو كنا دلي والأذى أكنا مغو تورقاي ما يكوي
ni ye ɲumanya kɛ mɔgɔw ye taa ka fara mɔgɔw la taa ka bu da la i y'a kɛ i ka sara bɛ ala de yɔrɔ a t'a tigi yɔrɔ n'a y'i fo a ye ɲuman kɛ ale kan k'i fo n'a m'i fo a banna kana f'i tɛ dɔwɛrɛ k'a ye kana f'i t'a ɲɔgɔn kɛ maa wɛrɛ ko kumana maa minnu bɛ siran u man ɲɛ dogo la kɔrɔ ye di u ɲɛ tɛ mɔgɔw la u ka baara la u mago foyi tɛ mɔgɔw la a kelen a ka sɔngɔnɔ na ye a bɛ siran ala ɲɛ a ka telefɔni la ja jugu la cogo min na o ni n'a b'a ka salon kɔnɔ ani jama bɛ telefilɛ la o n'o bɛɛ ka kan i ka ordinateur b'i bolo connexion b'a la maa si t'i ka bureau kɔnɔ i bɛ siran ala ɲɛ o la cogo min na o n'i ka salon kɔnɔna ni i ka baarada gakɔrɔla bɛɛ dama ka kan i bɛ siran ala ɲɛ a fila bɛɛ la maa dɔw bɛ yen n'u yɔrɔ ma janyana ka bɔ mɔgɔw la kaba banna bana mɔgɔ ko de bɛ kunkolo kɔnɔ ala ko tɛ hakili kɔnɔ o an k'an janto nin na dɛ e m'a ye ni mɔgɔw bɛ wari suɲɛ u b'a dogo mɔgɔw la nka e m'a dɔn ko ala b'a kalama baarada la ne ye wari suɲɛ i bɛ fɛɛrɛ dɔ kɛ k'a wo bari mɔgɔw kan'a ye k'i y'a suɲɛ e m'a ye maa o maa mana minɛn fɛ u b'a fɔ ko nkalon de dara a la ko prévu ma ye parce que tubabu sariya sira fɛ prévu kan ka sɔrɔ a kan ni wo minnu ye ale y'o fɛɛrɛ kɛ k'olu datugu a ye fɛɛrɛ kɛ k'olu datugu masalan a ye miliyɔn 1 suɲɛ yan fɛn min kan ka san baarada la 40,000 a ye papiye dilan ka bila ye k'o fɛn in sanna miliyɔn 1 ba n'a ko miliyɔn 1 dunna n'a nana yɔrɔw lajɛ a bɛ sin ka n'a ye ten ko bigi den kɛmɛ sanna san dɔ la ɲinɛn san kɔnɔ walima nin kalo in na ko ja miliyɔn 1 de donna o bigiw la misaliya don a ye wo datugu sisan mɔgɔw kan'a ye ko ale ye suɲɛni kɛ nka ala y'a ye ala y'a dɔn a ka jate yɛrɛ to kan an ka hakili to de la dɛ wallahi ni maa o maa y'a sɔmi sɔrɔ i yɛrɛ la ko i bɛ ala gasi sigi ka sɔrɔ maa si tɛ bɔ a kalama e filɛ ka nin ko in to yen i y'a to yen ala jaati de kama n'o tɛ maa kɔni tɛ yen a kibaru tɛ se maa ma fa abshir i nisɔndiya i yɛrɛ kun na i k'a dɔn ko ala hinɛni na ala fɔnisirayara i ma ka ala hinɛ dɔ d'i ma ne t'a fɔ i kɛra nabi ɲuman ye n t'a fɔ i kɛra ciden n t'a fɔ i ka kaba i yɛrɛ la nka i kɔni k'a dɔn ko ala hinɛ min ni ala b'o fɛ jɔn na i y'o dɔ sɔrɔ ka a ma n'an ka ko bɛɛ kɛra mɔgɔw ɲɛkɔrɔla de ye komi an caman bɛ cogo min na bi a bɛ maa si a bɛɛ la walahi hali a bɛ karamɔgɔ la tuma dɔw la e de b'i yɛrɛ ladamu mɔgɔw ɲɛna bɛ fɛn dɔw bɛ yen hali ni mɔgɔ ko a b'o jiri la nin fɛn kiri ka bɔ ne tɛ nin fɛn ninnu ne yɛrɛ t'a fɛ k'u ye yɛrɛ o tuma n'i kelen fɛrɛla i b'o fɛn kelen in bɔ k'a lajɛ ka ɲɛ i kelen a fantɔ in da kun ye mɔgɔw k'a dɔn k'i ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ min bɛ siran ala ɲɛ u y'a gɛrɛ i la dɔrɔn i ɲɛ cɛ ka bɔ a ma nka e kelen labanna ka t'i sigi ka fɛn filɛ min ka jugu ye ayiwa ala ka bɔda de k'an ye dɛ ko maa minnu bɛ siran u ma ɲɛ dogo la o ye kuma in fasari fankelen ye wa ne bɛ n sinsin o de kan kosɛbɛ ka d'a kan min daɲa b'anw na bi o y'o de ye o de y'a to kumaw cɛ ka ɲi nka n'an sera baara kɛnɛ kan o de y'a to i bɛ maa mankutu yɔrɔ jan fɛ nka n'i n'a nagakɔrɔmɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na parce que o kɔrɔ ye a bɛ ka fɛn dɔ de bange kɛnɛ kan k'o kɛ k'a yɛrɛ kɛ fɛn dɔ ye ka sɔrɔ ale tɛ min ye ala ka bɔ da kan ye lahum maghfiratun ko yafa b'olu ye wa ajrun ani sara karimun sara min ka bon al-ajrul karim o ye aljinɛ de ko ye ko sara b'olu ye sara min ka bon hada shay'un karim fɛn o fɛn ni fɛnba don fɛn lahɔrɔmama don fɛn hɛrɛma don karimu b'o fɔ o ma bari yan tafsiru kɛlaw ko aljinɛ de ko don ko ala ka yafa b'o mɔgɔw ye i mana siran ala ɲɛ cogo o cogo ala bɛ tila ka yafa layidu ta i ye ka d'a kan i tɛ kɛ nabi ɲuman ye i ka ala ɲɛ siran t'i se nabi ɲumanya daraja ma a t'i se cidenya daraja ma a mana kɛ cogo o cogo fili dɔw b'i ka baara la ko tuma na fili misɛnnin minnu b'a la i ka ala ɲɛ siran kama fili minnu y'i sɔrɔ kataw minnu y'i sɔrɔ
yafa biye ulula ala yafa le duima ulula ka sɔrɔ ka aljinɛ kɛ ka yafa kunjɛ ni ala ka yafa sɔrɔ la dɔrɔn min b'o kɔfɛ o ye aljinɛ kɔnɔ don ye ya rabbi ala ka yafa an ma وأسروا قولكم أو اجهروا به awa i ma kuma in tɔ ye n'i y'a ye an y'an sinsin tafsiru dɔ in ka kuma in na kuma tɔ b'o de perepere latigɛ wa asirru qawlakum a y'a ka kumaw dogo aw ijharu bihi walima a y'a bange a ka kumaw a bɛ kumakan minnu fɔ a y'u dogo walima a y'u bange o إنه عليم بذات الصدور innahu k'i k'a dɔn ala i k'a dɔn ale ala alimun dɔn dunge do bizati sudur ni dusukun kɔnɔ ko tigitigi yɛrɛ ye e tɛ ko n da don a tulo kɔrɔ k'a fɔ a ye wa ayi a t'i dusukun yɛrɛ la ye kuma in a balaga sera a dan na u ye min kɛ min ka n dogo bɛ ka tɛmɛ o kan ala ko ale b'o dɔn mana kuma tɛ dogodogoni kuma kɔni tɛ o an ye ɲɔgɔn ye dibi la ka bɛn fɛn dɔ kan an y'an da don ɲɔgɔn tulo kɔrɔ an ye message ci ɲɔgɔn ma an ye ɲɔgɔn ye fo kungo kɔnɔ nin bɛɛ to yen a ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ a b'a dusukun de la innahu ale ala alimun dɔn dunge do bizati sudur ni dusukun kɔnɔ ko tigitigi yɛrɛ ye e kɛn bɛ ka min miiri kɔnɔ k'i bɛna to i den k'o fɔ kari ye ko ala y'o dɔn kabi a b'e kɔnɔ ye kabi i m'a bɔ fɔlɔ jango a mana taa dugu k'a fɔ ɲɔgɔn ye nka kuma yɛrɛ kɔlɔsɔ ye min ye ko i ye kuma dogo o i ye kuma bange o ko bɛɛ de dama ka kan ala yɔrɔ kuma dogoli n'a bangeni bɛɛ dama ka kan ala yɔrɔ aya in ko sababu nuzuli dɔ b'a la a sababu nuzuli ye jumɛn ye ko aya minnu bɛ jigin ka kafiru ka kafiriya kuma wa ni munafiku o kuma minnu fɔ alakira ma sallallahu alaihi wasallam ni aya dɔw jiginna ka alakira kibaruya a dɔw la ni kafiriya ye bana ye dɛ k'u ko ɲɔgɔn ma asirru qawlakum kay la yasma'ahu rabbu muhammadin k'a ka kumaw dogo dɛ parce que kuma ninnu commencera ka s'a ma amma de b'a fɔ a ye kuma a y'a to an k'an ka kumaw dogo amma yɛrɛ ka na mɛn jango k'a lasa kafiru ka kuma ye k'u ka kuma dogo ka dɔ fara a sirriya kan a gidoya kan walasa ala kana mɛn ka ala kira kibaruya la o y'o min fɔ ala y'o fana de jaabi d'u ma ko wa asirru qawlakum a y'a ka kuma dogo aw ijharu bihi wala k'a bange innahu ale ala min n'a ko k'a b'a dogo a la dɛ alimun dɔnni dunge do bidati sudur ni dusukun kɔnɔ ko yɛrɛ yɛrɛ ye koyi hali a ma min fɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ hali a ma min fɔ ɲɔgɔn ye a b'o dɔn Sɔfwan n'a terikɛ ta kɛra cogo min na an y'o ɲɛfɔ yan an y'o ɲɛfɔ yan alakira ka sira la sallallahu alaihi wasallam Sɔfwan n'a terikɛ y'u sigi ka bɛn min kan ni terikɛ wulila ka taa Madina ni alakira seginna a kan k'a fɔ a ye ka sɔrɔ maa si dun ma bɔ ko in galama n'u fila tɛ wa maa si ma olu fila kɔn Madina ka taa kibaruya in lase o danganiya b'u yɔrɔ alakira seginna a bɛɛ kan k'a bɛɛ ɲɛfɔ o kɛra o ka silamɛya sababu ye nin kuma ninnu an bɛɛ kan k'a dɔn ko min b'an kɔnɔ ala b'o dɔn maa si tɛ se ka foyi dogo ala la la yakhfa alayhi shay'un fil ard wala fis sama foyi tɛ dogo ala la foyi tɛ dogo ala la a tɛ dugukolo kɔ kan a tɛ kabakolo kɔnɔ a b'a bɛɛ kalama bana adamaden ni nin ka da i ni nin ka wuli ne m'a fɔ i tɛ se ka fili dɛ nka danganiya tɛna i ma i t'i yɛrɛ malasa i b'a ye i ka hakili jigin ala la o bɛ caya i mana fɔ i bɛ ko o ko kɛ ala ka murakaba bɛ na i ɲɛ kɔrɔ n'o ye ala ka kɔlɔsili ye maa o maa n'i y'o sɔrɔ o jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka diinɛ na dɛ o jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka diinɛ na n'i ye k'i bɛ ko min kɛ hali ni maa si t'a kalama ala b'a kalama bɛna jɔ e ɲɛ kɔrɔ o de bɛ adamaden dɛmɛ yɔrɔ caman na o n'o tɛ adamaden fɛn o fɛn n'a kelen fɛrɛla sɛtanɛ bɛ k'a filanan ye sɛtanɛ bɛ na ni wasuwasaw ye cɛ ko caman bɛ yen adamaden yɛrɛ naturellement ko caman bɛ yen ni maaw b'a kalama dɔrɔn
tafe mo ki yala hal ni islam ya kote horo yani dambi ni adama dia yere maloya kama natural ma fendo be adama de tafe mo ki yala ngakum la inte mo wi baran ma be ka ala de kama barajun no be to ya ala de kama bana ni ala ka muraqaba ala ka koloshili no nyesranye be mamin duskuna wi ala ka de membaye ka nyeshi ka dinama ya rabbi ala ka no yayi ألا يعلم من خلق ألا يعلم من خلق كيالي ألا تمودون يمنون لا ألا كدليا يفهمون لا أتولو دون أتولو كلا ألا يدون ابن كبا كويا كوالا بيدسكونا تدون ابن كبا كويا كوالا بيل ألا يدون ابن كبا كويا كوا ألا باكا جون بيي ما كلنا أبو بكلا ألا يدون أبو بكونا تدون أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين على ببدس كنتاد هل فين منو بنكو يلي على ميم نافولي فلكوا بدس كنتاد يلي او على تاكا دالي تكويا دون تفسير وربن مينا غاما وسددنا tafsiru wɛrɛ b'a la min nin tɛ kelen o tuma na ko yali ala t'a ka dali cogoya dɔn wa t'a ka dilali fɛnw la ala ya dɔn wa o jaabi mumini kɔni bolo anw y'a dɔn dɛrɛ an y'a dɔn ko ala b'an kalama an bɛ yɔrɔ e ma ye saya ti ɲinɛ ma kɔ e ma ye garisigɛ fana ti ɲinɛ ma kɔ i mana kɛ wo wo kɔnɔ i garisigɛ ni b'i sɔrɔ yen i bɛ balo ni min ye kɔni i ye fɛn ɲɛnama dɔw yɛrɛ cogoya ye k'u ka garisigɛ nacogo y'u ma i b'a dɔn ko ala b'a ka dafe bɛɛ kalama a mago b'a bɛɛ la ale de b'a bɛɛ ka ko ɲɛnabɔ ala sɔrɔla k'a yɛrɛ majamu a y'a laban na tiɲɛ dɔ dira ala b'a ka dafɛnw cogoya dɔn a b'u la halaya bɛɛ dɔn wa huwa o ala al-latif ale de ye nɔgɔya masa ye al-khabir kibaruya masa don a b'a ka jɔnw kalama a b'a ka jɔnw baara ɲɔgɔnya fana bi lutfihi wa rahmatihi n'a ka nɔgɔya n'a ka hinɛ ye ala ka faamaya sigin bɛ nɔgɔya kan dɛ a sigin bɛ hinɛ kan dɛ a y'o de fɔ o a ko n'ale tun ye mɔgɔw minɛ u ka kɛtaw ma ko ɲankuma fɛn ɲɛnama kelen tɛ dugukolo kɔ kan kojugu min bɛ kɛ dugukolo kɔ kan ko n'a tun ye an minɛ o ma adamadenw tɛ dɛ ko a tun tɛ fɛn ɲɛnama kelen to dugukolo kɔ kan n'a sɔrɔ a y'a bɛɛ halaki nka ala ka hinɛ ala kira ka hadisa bɛ sallallahu alaihi wa sallam ko ala ka hinɛ bolofara kɛmɛ de don ko a ye kelen de jigin diɲɛ kɔnɔ ko o kelen dɛ bɛɛ de ye dɔ sɔrɔ o hinɛ na hali fɛn ɲɛnama b'a sen kɔrɔta ka bɔ a den fitinin kan a yɛrɛ ilhamura o la k'o bɛɛ bɔra o hinɛ in de la k'a tɔ 99 ala bɛ k'o lasago a ɲinw ye alqiyama bana ala ka hinɛ a ka nɔgɔya a y'a yɛrɛ mankutu ko wa huwa al-latif ale de ye nɔgɔya masa ye a ka ko ka nɔgɔ ka ɲɛsin a ka jɔnw ma hali ala ka sariyaw nacogo i b'a ye a b'a nɔgɔya de a bɛ se ka min kɛ dɛ a b'a jigi o dugu ma sunkalo n'i y'a kɛ kalo 2 ye a bɛ se ka sun koyi bali hali n'i y'a kɛ san tilancɛ ye ni ala ko diyagoya don o de bɛ sun e tɛ se k'i imposer o i dan ye i ma i k'a sun i ka kisi walima i ka ban k'a sun i ka halaki nka ala ye kalo 1 dama de ta wada dɔw kɛ o minama n'a nana sɔrɔ la ala i ka العشر وعمو سانكوناكون نشوفوا دي نفلو ماسي أبسو ما دوميناتي فو
ka soro na fulo imbu ka jakab babo chugodi ka konon don da ko blay kuna ka sabache ni bisoro ko desa benifle amar rahimallah hal ni san wakile mbalu fo ko no sécurité na ode ato mana do kambe be do ke be kaslama reflet dagay kaslama ke toroy kaslama fle kumna fa alay duni de danguna duni minan sakoro wallahi adama de reka plaisir la baro wulu ka chanka tan islama ya barako adama de reba ayre nyina jeni bara munu wal ma femunu kada ayre na ba ayre lafiya na o ka chanka islama ya barako kile kono ebe ire damutani ko munu ye hali ma fa haram ko de ko dagali mere o ka chankate me ibi sila ake minge ko aka chankate me kala kusuma ko ame baro gwanza munu ke o ka chana ngala kusuma yo da ona tabe abe mo yana ko islam ya kwani ke me ngoni de ando sila ke be dagai a ko ka gele aka cha madiliga kuma infiya woni don bawo ya jetin ne sangilin zili sangilin zili wati na miniti farala nyonga atete metli tanduruka sangilin zili ni sansili wati duru be farale nyonga ika sangilin zili tete metli tanduruka atot le keme sabani binani duru wana alay latifi siga fuitola hali ala ka sharia na chugo obojira ka foko abin noya de ka joma e ma sungolo kula ayo de fo sungolo ayawla ako yuridu Allah bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr ko ala bin noya de yini awi ala te gele yini naide ama dabo gele kama ko ala wa ala inde o de noya masai kibaru ya masadu هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا هو الذي الذي مساي جعل لكم الأرض أي دكولك أوي ذلولا فنقولني أي دكولك كلون في أوي فامشوا في مناكبها فامشوا أي تاما في مناكبها أي في جوانبها أي تاما دكولو فونفي أي تاما دكولو فونفي وكلوا من رزقه أكدمنك الله تعالى كغرسكلا أي تاما دكولو كوكا أكدمنك على كغرسكلا وإليه النشور وإليه النشور نعبيا واتلا كودود وإليه على دما النشور فرانيونغا بكتا على دما halati me abina abbe kunu ka fara nyonga kana o yal qiyama kena kana ya fasar likelaw ko ala be ka adama dun hakili jigi nema dola nema mi ni mashita fi bunya doni ala yedete a nema barka ka bukunga adama dun dili ko jugu nema ina nema inkera tabiiye mugawbulu mo hakili tisal nema yoro edema wejmay dugu kolo nyere kolo ne mindo ayi daka dugu kolo ambeke ka a bara chugo mina ansa kula senebe kala tama be kaka joli be kaka abisi dingew bisi ala jiw bu boala ko ala kembe ka kolo ayi de ni mo kuma fam dugu kolo yere be keto jamana mununga sejme mbuye ka bali ala kan kishika ndanga ni dugu kolo yere li koro abega chukodi nga mungembe ka baski ala de abaski o
wa alqa fil ard rawasi an tamida bikum ala yakirni ke dugukolo la ay kulu kirun kiro ala ay kulu belebele nunun ke wala sa kana lama ni ay dugukolo kana na lama ni ay ka kulu kala ka stabiliser ka baski ay kulu ke ka baski ka konyo kala ka falin gala nyene ma tinye femunun ko huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a fem be dugukolo ko kala ya bedlaw nyene ma tinye fem go amma go bise fem ala bedla dugukolo ko kuma na dugukolo ala ya kolo ay akolo ne de do de komi baga be kolon cuko mina kayiraka baga ngire mana kwa nyame walma so walma fali abu kolon ka mina ka kolon ka dili yelengala ko o cuko kele ndela ala du kolon ay amma go bise fema nyene ma yetika ke du kolo ko ka ni femu nte ko bekala ka tlaka du kolo blanga ya maru kono anga nyene ba mi nye cuko mina du kolo bo fari ndela amma ke gata ودي ذلولا وعلى على دي مسامية وكل كأي ذلولا كل فين الله أكبر الله أكبر تفسير كلام من فوق عنده أكون قاعد ما دون هكلي رتسيد وكل يركع فكود وكل ينما يقول وقع أكل ندو كم غو ينبو كوير داكا بيكودون كسورة يعني ركون ملو ويلا دلا كودي تدرون بانا ya nga sigida ya nga senega dugukolo we ya nga dugusra we ya nga soforo kun kuluda we bana nga eta era kilti jigi ko ala de o ke o chuwe ala de o blaye ka blala bana ala surlaka aya marusa ya maru mindoya inte shere la ya maru duyi ni yere ka hona bi bolo dugukolo fereledo ikatama kono chugo min kadi ala ma yorodo tali ka fo adama dum wa bisga ta du golni yoro ina nga ma ngata ni yoro ina amofo ko famshu fi manakibiha ay tama du kulo kon bana tama ni du kulo ko ka alay garsike ko kuma de tukola amba famu ye ka fo ka tama ka garsike yini we garsike soroli sababu bawdoy alay reaf famshu fi manakibiha ay tama du kulo famfe kadaka afaunte kili fendo ba yoro do law ta yoro do la fendo ba ayoro do jugoro la tayoro do jugoro la fali vedo ba ayoro do la tayoro do la ko do bi nya afado fe o ti nya afado fe ko man ay tama du kulo koka wa kulu min rizqi aka duminiki ala ka garsigela ala be ka garsige chari du kulo koka ni man ne ma soro fado fe ta fa wore fe oge na man ye bulo ro do la tayoro re frontière ko nya era diga dilale mo koy ta ala ko ni kenel la blasa flani Qur'ana yemi voini ko ay tama afaunfe o nga ayre de kembe kan frontière blasa ni nana minga fafe o ba ko ya onde kitamini o pano ayre ko kulla benumi ne konte fende ne bolo ko fola ni nu benu ka visa ko la yoye mana ta fo ya ko fora tafsir la ko ala de ko nga tama ni ala yo fo ni ameriki kiti do awa am siga fo we ala sosonga ichiga donu majisra dima de bana wo sefo itawi nga kwani dugukolo ko kana ala ya labla ko moko mununa koka wakaba kabijere daraje betide iba ko ma yoro do dugule ima fali ka boy dugukolo jukoro inana yidi toge imana ke yoro do dugule chugo to nani sore de nga yere na dugukolo sore ibora fa do feka nay ma shima falen ka boroshi wato dugule ya namba fo anga da hakela dugule ya ko kan hakela de ngolola ya ima fale yanku aha ni wolola ya fa wolola ya mi nana na to ye wolola yorore o ma fale ya ma shima fale yorodola ye ma e ka be ni yoro ina ko ya ngawdo ya ntigudo roge ubora fa do fana fe kana ski nandara na edu ko ko kana ma shi kundiya ko adama abdallah aljine de folokono adama irena na de an fa adama alayhi salam annana afana jigina yoro do de la mana alayka ray jigi ba folo o ko fa dewu yere kera ma do konski yoro do la no kera e be ko ni dugule ya che
onga hake ba kula anga njandola aha bana ala dugukolo de labla ko ka yala anga ayin shari'a munun sigi ani yonja anga o fana dan hakela ango shari'a dan hakela moka ka wakili to ala kani maina anga shari'a munun dan hakela ngambe islamo made se foite to buka kula ala kan kishu toroba o bani ka munumuna afara ko ka munumunu ni ma se ka munumunu to wula ite munumunu bali kona ya munumunu yoro beede ha ani ibia ko mabara soro na nyama soro ba wa ita nyai ni region de la e sene kalanke ni sene ko nyati soro ya sene be region mununa ita ko do nyai ni ha oh ni yangadi ni ya nye soro ina segi kana yantaka madam duguba taka mashida duguba de mabulangolo de duguba de te mabulangolo fe ende ni tara kuma ni nana bina duguba sura chugola wa kuma be duna de sigi chugo kai duguba kono ka tebe dugule reka o duguba tabulu ala amerique munun fleni bi amerique tigi follow ma follow munun sigira ambulu dongo arigu bo dongo yi olu be mini amerique sigi ba follow honudu munun ngumbe lu taramin sigi ba follow be amerique la otan ngumbe mawde mamunu nana fara nyonga amunu be amerique be mamunu bora europe ni yoro la kana fara nyonga ma shabe be amerique tamba kilendai wana duguba be beti ni dugu boyana adugule ya be ke toka je be ke furubai nasoro ma shabe ba kono wa besa go ya ba onga ko tinyon boya bokula atinyon boya doni bokula alaka boda kan mana ko ay tama du kolo koka aka dumini ka alaka garskela wa ilayhi an-nushur ngayan tama kofe ani ya dumini ke kofe ala ya hankili jigi sayade la ko ke ga kuma kunje ko wa ilayhi an-nushur ko andi to yade walakum fil ard mustaqarrun wa mata'un ila hin ambe sabati du kolo koka ya ni min zigi robena yoro mima sabati yoro do nga sabatili kudaite de wa mata'un sabatili do ani damuta ila hinin kata se sanga kuruni ma da to alai garsike kofo haika munumunu jiye kona ayo fo akuwa ilayhi an-nushur ko yan kofe yan yana ma kofe amina sa amisro ko kunu kata alayro ko sigili bi kata ala deba أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض ما كون جاندوني لعل واتي كورونا كبا ala bina kafiru yini est ce que wakilla ka ngatike kaba kolo min bukuna bedu kolo min koka wakilla ka ngatike wa wale do bey olu bisigake bala ala jama kulu do yere halaki ni o walu ye ka koro ayu yini abina yini ngal do nye shinjin ba asoro wakilla tike yali ulu bolo o nywana tsiku sorowa yali bolo o nywana tsika kewa wana kuma ka jandoni ando kuma suya وإليه النشور بكما جوي كاين على فعل كان بصوبنا على كان فرج جونغنا ديوكا سمالو على كاتي مجرى أنا جما كل فلان من فرس يا ربي جما كل هرم نوي الجنس كي بوي على كان فراولوكا على كان بلو أسلام يتشنك على كان فاتو المنيا ذاتك أنا جمانا على كبسكي فتنكم من باكون على كودوا فتنكم من باكون يا ربي على كودوا ala ka nyuma mbowla ala ko kola kale shidi ama ala ka barka do an shila ala ka barka do an qula ala ka ngabaru je alai ala ku saraki aljinay shini kenani labangu ma ya rabbi ala ka ja ama ama ya je ka ala ko baranyon fetan ko mina ya rabbi ala ka amfara nyonga aljinay kono ko kele sungalo
ala ka timejra ana ala ka musaka nogoya na ala ibara doni min nogoya amma akono ya rabbi ala ko mine ala kana na kebalu ke kili ala kana na kebalu ke kili ala ka mbalo islamaka ala ka fatu limaniyaka ala ka barka do anga dimba yawla ala ka centa badi amma anga ala ko la ala ka anga ala sagoyi ala ka anga baro kishi ka bo to ngini ni yere jirama ala ka ikhlasu nogoya ayi في القول والعمل اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك